ani yantuma ne balmawo mbe aw fo an matigi Yesu Krista togola do temna wala an kumana kamele ni sugude ko kan an ya yira ka foko teme siraw dolo be o kan ga teme siraw min kan walisa o ka ke nafa fenye giema nafa fenye gwasoma ni o ka masawu bi amina kuma kamele dewo ni sugudewo ani kisili kola nanko kisili ye femiye o ya soro an desera fendo de la ami geleya do de la dolo bina an kumambo nga alaka kumamba fo an ye ko nambe alaka kuman kalan la Bible kono ko ala ye diɲɛ kanu hali aya ka deke kelepe di ni mɔgɔ sɔnna ale ma a tigi tɛna halaki nga a tigi bɛna ɲɛnamaya banbali sɔrɔ o kisili ale ti sɔrɔ gbansan fo an ka fɛn dɔ kɛ i ko ala ka kuma b'a fɔ anw ye ko ni mɔgɔ sɔnna o kisiba ma ala ye min ci ka na ni mɔgɔ sɔnna ale la a tigi tɛna halaki ne b'a ɲini kanbeledenw ni sugudenw fɛ baara kani bi sɔrɔ nga baara sɔrɔlen kɔfɛ a ye miiri a ka kisili ko la o kisibaya ala y'a ci ka na ka ban a kan ka mun lo kɛ dɔrɔn a kan ka da o kisiba ma kisiba dɔ b'a tɔgɔ wele tubabukan na a tɔgɔ bɛ siya wɛrɛ la a tɔgɔ bɛ julakan na an b'a wele ko nabina Isa tubabukan na o b'a fɔ Yesu Krista siya wɛrɛ la o bɛ se ka kan wɛrɛ tɔgɔ wɛrɛ d'a ma nga mɔgɔ kelen de don ala ye min ci ka na o kelen de don donc ne b'a ɲini aw fɛ kameledenw ni sugudenw a min ne lamɛnna a ye kisili yala n'a ye kisili sɔrɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ ni jamana kɔnɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka gaso kɔnɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ ni diɲɛ so kɔnɔ o ko bɛ na ɲɛ ani fana don min na n'a nana bɔ farisogo la a bɛna hɛrɛ sɔrɔ min ye hɛrɛ banbali ye ne balimaw ne bɛ aw jija ne min ɲini aw fɛ a ka sɔn ka kisili yala ne bɛna aw bila ni ɲininkali laban ye o ɲininkali filɛ nin ye ni e sara e ka ni bi taa min balimamuso balimacɛ kanbele suguden ni e sara e ka ni bi taa min ni ye ɲininkali ba ye e kan ka latigɛli kɛ walisa ka miiri ka faamuni sɔrɔ o ko la donc ne bɛ aw deli ala ye min kɛ ala y'a ka baara kɛ ka ban a y'a ka kisi ba di a y'a ci ka na donc ne bɛ aw wele a ye sɔn a ma n bɛ aw to yan an bɛ kɛ don wɛrɛ ala ka duba ne ni aw ye a ni ce